foli ani tanu an b'o kɛrɛnkɛrɛn ko kura ka di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ k'an lamɛn nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan sualen bɛ arajo jɛka fɔ la a bɛ laseli k'aw ma 100.7 bɛ a sanfɛ ni y'an ka dɔgɔkun kunnafoniw ye k'a dabɔ ntɛnɛn na ka na bila bi sibiri la ko minnu kɛra ka se k'an da don olu kɔnɔ k'u walawala aw ye i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ cogo min na an ka kunnafoni jɔsen la kumabaw la pays dogon kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna Koro ale marabolo kɔnɔna na lakanabaliya o ɲɔɲɛnen bɛ ye kosɛbɛ o de la gouverneur ale kɔni ye ɲɛɲini kɛ a ko la ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ayiwa jarawulikɛlaw ka cɛni juguyali a fiɲɛ bɛ ka bɔ jumɛn de la maa jumɛn de bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma o la sɛgɛsɛgɛliw bolodalen kɔni kɔ jateminɛ bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ maaw bɛ Koro dugu kɔnɔ minnu yɛrɛ bɛ taji doni ka kɛ 20 litres bidon kɔnɔ ayiwa ni taji cakɛla wɛrɛw ka jɛɲɔgɔnyaw ye ka se ka taa di terrorisiw ma o maa kelenw ka se ka bɛnkanni wale ta ka ɲɛsin Korokaw ma o hukumu kɔnɔna na Koro gouverneur a kɔni ye lajɛ dɔ boloda ka se ka hakili falen kunnafoni falen kɛ ni Koro ka denw ye ani Mali denw bɛɛ lajɛlen ye ayiwa an ka jɛ k'a ka kuma fɔlen dɔw lamɛn an nana hakili jagabɔ kɛ ka taa ye ni essence ba min bɛ ka na yan tiɲɛ an ka jamana kɛlɛbagaw an jugu an bɛ ka ko mun ma terroriste a nana ye k'a dɔn ka fɔ olu yɛrɛ niyɔrɔ b'a la an b'a sara ka kan ka to la ka kan ka mugu la mais terroriste an nana ye jamana yɛrɛ kɔnɔ terroriste ka ravitaillement kɛ yɔrɔ a bɛ ka kan ka région kan o dun aw bɛɛ yɛrɛ ka lajɛ o kan ka to ten ma n bɛna misaliya dɔw d'aw ma ni papier min bɛ n bolo o b'a daminɛ novembre kalo 2024 novembre ni cɛ o mɛnna sa dɛ an y'a ye o semaine ka taa tile 6 la ka taa bila tile 12 la Bajangara ye citerne 5 ta Bangasi ye 1 ta Koro ye 18 ta citerne 18 a citerne o citerne kɔnɔ litiri ba 40 ani ba 5 de b'a kɔnɔ o sigiyɔrɔma 15 o de donna Koro i y'a dɔn kɔni o bɛ mɔgɔ ka dɛ hakilima kɔni mana mɛn dɔrɔn a kuma ma ca bilen an b'a dɔn ni moto kɛmɛ caman min bɛ terroriste bolo u mɔgɔ bɛ carburant na ni carburant t'u bolo ka k'a la u b'a jɔ o carburant de bɛ ka tɛmɛ an fɛ yan donc lakana hukumu kɔnɔ an nana ye an ko an ka tugu sira la minnu yɛrɛ ka baara ye essence min jamana jagokɛlaw an ka directeur b'an bolo yan a bɔra semaine tɛmɛnen u b'a fɔ directeur régional du commerce et de la concurrence ayiwa nin tun ye Koro ale gouverneur a ka walawalalu ye ko in kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna Bamako mairie ba ni o ye mairie de district ye jɛkuluba min bɛ yen n'an k'a ma ko délégation spéciale la olu kɔni ye baara dɔ kɛ min n'a bɛ tali kɛ ka se ka lajɛlifɛn ta ka ɲɛsin baarakɛlaw ma minnu n'an k'u ma ko gilet jaune a baarakɛla hukumu min kɔnɔna na o de ye an ka jamana kuntigi yɛrɛ n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye ale kɛlen bɛ ka hakilina min ta sunkalo waati ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma wali kelen jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na n'an k'a ma ko Ramadan solidarité o hukumu kɔnɔna don o de la minɛn in bɛɛ lajɛlen sɛmɛnen tun bɛ délégation spéciale ma ɲɛmaa yɛrɛ kɔrɔ ni o ye Bala Traoré lajalifɛn bɛ tali kɛ min na o de ye ka se sugaro ma ani tamaro k'o ta ka di u ka cakɛdaw ma minnu n'an k'u ma ko gilet jaune n'olu de bɛ furani kɛ goudrondaw ale ni yɔrɔ wɛrɛ la ayiwa a dabɔra kun jumɛn de kama mun y'u bila a la Bala Traoré délégation spéciale ma ɲɛmaa dɔ a bɛ walawalali kɛ an ye o ko kan an bɛ kɛnɛ min kan bi hɛrɛ kɛnɛ dɔ gilet jaune minnu filɛ nin ye aw bɛɛ b'u ye Bamako fan fɛ a b'u ye su a b'u ye tile fɛ a b'u ye sankɔrɔ a b'u ye poussière la o gilet jaune minnu filɛ an balimaw de don an denw don an dɔgɔninw don baara tɛ dɔwɛrɛ baara ye ka Bamako jɛya k'a jɛya k'a saniya a ka kɛ capitale ye capitale min ni capitale tɔw ye kelen ye bɛɛ b'a dɔn wagati tɛmɛnen na Bamako tun bɛ cogoya la cogoya min maloyarako tun don pourtant wagati kelen na DSIba tun bɛ yan mɔgɔw tun bɛ yan mais ɲɛ tun ma sɔrɔ a la ala barika la ninnu minnu filɛ u bɛ taa cɛ ni muso 200 la depuis olu kɔni ye baara in daminɛ jiginna ma sɔrɔ u la a b'u ye yɔrɔ bɛɛ u b'a bolo 2 bɛɛ kan u bɛ furali kɛ u bɛ cɛncɛnw cɛ
baara caman bɛ u b'a kɛ u don kelen u ma muruti don kelen u ma gɛlɛya las'an ma an y'a ye o la k'a fɔ sisan komi sunkalo don an dɔw de y'u ye an ka walikɛ min b'a yira u la k'a fɔ an hakili bɛ ɲɔgɔn na o de kama an ye suwaro ɲini ani tamaro minnu dalen filɛ nin koba don koba tɛ ŋaniya yira don u k'a faamu k'a fɔ nin ye dɛmɛ de ye dɔrɔn ka taa u fan fɛ toujours k'u encourager u bɛ baara min na ni jamana bɛɛ ko a ka ɲi k'a daminɛ famaw la ka jigin dugumamɔgɔw la bɛɛ da bɛnnen b'a la ko u ka baara ka ɲi u k'u cɛsiri o la u ka to o la ni fɛn ma fara o kan fɛn kana b'o la o de ye kuma ye ala sago aw sago. Ayiwa nin ye délégation spéciale maa ɲɛma ka kumakan ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fɛn min ye gilet jaune minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ye lajalifɛn sɔrɔ u ka maa ɲɛma n'o ye Mahamani Buba Ture ye ale fana y'i ka nisɔndiyakanw ta ka fɔ kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni nin lajalifɛn ninnu sɔrɔli an ka jɛ k'a ka kumaw lamɛn. Foli di jamana ɲɛmɔgɔw ma n'u ma an kɛ bolokɔtɔfɛn ye parce que n'i y'a jateminɛ an n'an yɛrɛ bɛ baara min na dɔw bɛ ɲugun n'an ka baara kɔnɔ u b'an lagosi an ka baara kɔnɔ dɔw yɛrɛ b'an ka bigow ta k'a sɔrɔ an bɛ olu yɛrɛ de kama an bɛɛ bɛ ka baara dɔɔni dɔɔni de kɛ jamana in ye bon ni jamana faamaw y'an wele ka ni bonya dɔ k'an ye bonya min don joju yɛrɛ n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na reconnaissance bonya de don n b'a fɔ k'a fɔ ko nin bɛ an balo o tɛ o k'a dɔn k'a fɔ an bɛ sɛgɛn min na a sɛgɛn de bɛ a dɔnnen d'u fɛ u ma ɲinɛ an kɔ bon an k'a dɔn fana ko an fana an kiri fana b'o la an fana bɛ ka dugawu k'u ye ala bi ala ka jamana in ta fanga nɔgɔya u ye sini kɛnɛya ala k'o di an n'u ma donc labanko ɲuman ala k'o di an n'u ma jamana in ala k'a basigi u ka wale o wale n'o bɛ taa jamana ɲɛtaa fɛ ala k'o sabati an ye ala k'o kɛ ciba kanu ka sɔrɔ ne tun ye Mahamani Buba Ture ye ka kɛ ni délégation spéciale ye maaw ye lajalifɛn min ta ka di u ma ni o ye gilet jaune maaw ye. Halisa an bɛ to an ka kunnafoni kɔnɔna na an ka minisiriso min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ kiiriko ani jo sariyaw sabatili ko ma ni o ye ministère de la justice des droits de l'homme garde des sceaux olu ye lajɛ dɔ kɛ joakun in kɔnɔna na lajɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka da don baara kɛlenbaw la ka olu walawala ani baara cakɛda ba minnu bɛ yen n'an k'a ma ko service centraux o lajɛ kɔni hokumu kɔnɔna na minisiri min bɛ yen n'ale yɛrɛ bɛ kiiriko minisiriya la a kɔni y'a jira k'a fɔ nin waati na kiiri taabolo kɔni ka ɲi an ka jamana kɔnɔna na kosɛbɛ ka sabu kɛ jumɛn ye n'i y'a ta 178 ɲɔgɔn na olu kɔni gɛn ka danaya ta ni ka danganiya k'a fɔ Mali kiiritigɛlaw bɛ ka baara kɛ ni a yɛrɛ yɛrɛ ye o hukumu kɔnɔna na da dɔ la sira dɔw fana na u sera ka baarabaw kɛ min kan o dɔ ye an ko min ma ko cybercriminalité n'o bɛ tali kɛ bɔlɔlɔ siraw sanfɛla la télé radio wali kelen ka taa se réseaux sociaux ninnu ma ni o ye bɔlɔlɔw ye maa minnu bɛ dɔgɔyalimaw ta ka kɛ olu sanfɛ wali kelen kuma darakilenw ani fanɛni banɛniw k'u ka wulikajɔ kɔni sera ka kɛ sababu ye camanba de ka bɔ olu la minisiri Kasoge Mamudu Kasoge n'ale ye kiiriko minisiri an ka jɛ k'a yɛrɛ ka walawalikanw lamɛn a ko kan. te fana sira kan n'a y'a jateminɛ bi an tɛ mɔgɔw ye réseau kan ka mɔgɔw neni u fa n'u ba neni bilen ala barika la o nɔgɔyara bi mais hali bi min ka d'an ye neniw ka ban min ka d'an ye kuma fɔ cogo dɔw ani kuma sugu dɔw o fana bɛɛ ka tunu min ka ɲi an ka danbew u ka se k'a lasago mɔgɔw kana danbe in lagosi min ka d'an ye jamana an ka bɛn an ka cohésion o ka se ka sabati hali bi mɔgɔw kana bɔlɔlɔ utiliser pour que ka mɔgɔw kɔ don ɲɔgɔn na ka jamanadenw ani jamana marabagaw kɔ don ɲɔgɔn na o n'a ɲɔgɔnnaw kana kɛ mɔgɔw fana kana profiter bɔlɔlɔ fɛ ka fitina wuli mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka fitina wuli jamana kɔnɔ donc cybercriminalité olu bɛ k'o kɛlɛ kɛ mais an kan k'u bɛɛ dɛmɛ an kan ka nin baara in fɛngɛ pour que bɛɛ ka se ka kuma i kɛrɛfɛ mɔgɔ fɛ bɛɛ ka se ka kuma mɔgɔ fɛ mɔgɔ minnu bɛ ka mara kɔnɔ pour que an ka jogo ɲuman ta an mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ pour que mɔgɔ n'i ye maliyɛn ye i ka se k'a fɔ danbetigi don hɔrɔn don je crois fɔlɔ maliyɛn tun bɛ caractériser ni o de ye n'i ko i ye maliyɛn ye bɛɛ b'a dɔn i ye danbetigi ye bɛɛ b'a dɔn i ye hɔrɔn ye kuma sugu dɔw bɛ yen i tɛ se k'o fɔ kuma sugu dɔw bɛ yen o tɛ se k'a fɔ i ɲɛna ko sugu dɔw bɛ yen i kun t'o kɛ maintenant waati dɔ la an sen kun ferekera
an kun do mo caman kun ye sira bila mais bi na mɔgɔw bɛ ka segi dɔɔni an b'a ɲini ala fɛ a k'an dɛmɛ bɛɛ ka se ka sira tilennen in minɛ an ka se ka o baara sabati k'a yira k'a fɔ an ma ɲina an bɔkolo kɔ ni Mahmoud Kasoge ministre do min ka baara ɲɛsinnen bɛ kiriko ma. Orange Mali ale ka cakɛda bolofara min bɛ yen ni o ye fondation Orange Mali ye ale kɔni ye lajɛ belebele dɔ fana boloda min bɛ sunkalo o hukumu kɔnɔna na a bɛ tali kɛ ka se ka lajɛlifɛn ta ka di mɔgɔw ma commune 5 o dɔgɔtɔrɔso la commune 5 o CSRF la ni suntigɛ fɛnw don u bɛ se ka sun tigɛ cogo min na bonya ani karama o kɔnɔna na u yɛrɛ ka yela u b'a kɛ cogo min na ladala ko la a bɛ o hukumu de kɔnɔna na u yɛrɛ ka yela Orange ka baara kɔni tɛ ka nɛgɛjuru sira baaraw dama kɛ nka maanifinya yiriwali sira ye fɛn minnu ye u ka se ka cɛsiri ni wulikajɔ belebele kɛ olu fana na o bɛ se ka sabati cogo min na o de la Madame Tézier Madina Diallo ale ye fondation Orange Mali teriya muso minnu bɛ yen olu ka maa ɲɛmaa ale a ye dakuruɲɛ damadɔ fɔ an na an ka jɛ k'o lamɛn. An bɛ commune 5 CSRF la sababu na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ sunkalo de kɔnɔ donc sunkalo ye dɛmɛ kalo don sunkalo ye seti minnu ye k'olu dɛmɛ dɛsɛbaatɔw ka kalo don sunkalo ye hinɛ kalo ye makari kalo don donc o hukumu kɔnɔna na comme fondation Orange ni y'a ka initiative ye ka na dɔgɔtɔrɔso fɛn fɛn bi Bamakɔ commune kɔnɔna na jeudi o jeudi an bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso kelen na pour que ka na banabaatɔw lajɛ k'u dɛmɛ ni suntigɛ ye banabaatɔw ani minnu bɛ sigi banabaatɔw kɔrɔ ani dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw donc k'u dɛmɛ ni suntigɛ ye k'a yir'u la k'a fɔ fondation Orange b'u kɔrɔ an bɛ jɔ u jigiya la an b'u kɔrɔ toujours et que fondation Orange n'i y'a ye opération an b'a k'a fɔ yɛrɛ Orange Mali ce n'est pas que téléphone dɔrɔn tɛ Orange Mali Orange Mali ye bunadamadenya ye Orange Mali ye hinɛ ye Orange Mali ye makari ye Orange Mali ye tin ka mɔgɔw solidarité ye donc o kɔnɔna de la an bɛ yan bi ka na yira yan dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw la ani banabaatɔw la ko fondation b'u kɔrɔ Orange b'u kɔrɔ an nana ka n'u dɛmɛ an bɛ suntigɛ k'u fɛ pour que ka dumuni d'u ma pas parce que dumuni ntanya don mais k'a yir'u la k'a fɔ an n'u ye kelen ye bana minnu y'u sɔrɔ a bɛ se ka anw bɛɛ sɔrɔ donc olu bɛ condition mun na an fana bɛ se ka k'o condition na k'a yir'u la k'a fɔ an bɛɛ ye kelen ye an ka laɲiniw ye kelen ye an ka fɛn bɛɛ ye kelen ye donc an bɛna ka na an u dɛmɛ u di ka dumuni d'u ma ka baro k'u fɛ ka an n'u bɛ sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ ne Orange mɔgɔw muso ka ɲɛmɔgɔ ye an jɔda bɛ min na nin ko in na parce que a ɲɛ bɛ ne yɛrɛ la yan bi k'a yira k'a fɔ fondation Orange musokulu bɛɛ de faralen don ɲɔgɔn kan anw ye musokulu kelen de ye donc an bɛna fondation Orange sen bɛ fɛn fɛn na i b'a sɔrɔ a ka musojukulu sen b'o la. Ayiwa ni tun ye Madame Tézier Madina Diallo ye ale ye fɛn min ye fondation Orange Mali musow ka teriya tɔn min bɛ yen o maa ɲɛmaa ye ale ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ taa kɛnɛya kunnafoni na an bɛ sunkalo kɔnɔna na nin wagati in na o bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'i ko sunkalo kɔni i ko dumunikɛ dumuniw fana n'u dun waati don ji fana n'a min waati don i n'a fɔ u n'u min hakɛ fana don cogo min na o hukumu kɔnɔna na an ye Dr Suare an taara ale ɲininka sunkalo waati min bɛ yen sisan maaw kan ka dumuni kɛ kɛcogo jumɛn de la ani ji fana kan ka min cogo jumɛn na farikolo ale yɛrɛ ka yiriwa a n'a ka ɲɛta sewa kama Dr Suare a ye dakuruɲɛ damadɔ fɔ an ɲɛna o ko kan an ka jɛ k'o lamɛn. Ni su bɛna tigɛ dun ni su bɛna tigɛ a kanunen don i ka jus min jus sukɔrɔmaw bɛ se ka min ka daminɛ dabileni ninnu ɲamakuji ninnu olu bɛ se ka min ka daminɛ ka na bila tamaro ninnu na ka sababu kɛ farikolo mago bɛ sukaro la a bɛ se ka sukaro min utiliser tout de suite c'est-à-dire sukaro min utiliser o yɔrɔnin bɛɛ la ka sababu k'i tilenna ka sɔrɔ i ma dumuni kɛ donc farikolo n y'a f'i ɲɛna cogo min na farikolo mago bɛ sukaro de la fɔlɔ a ka source d'énergie fɔlɔ ye sukaro de donc n'a ma sukaro sɔrɔ a bɛ mun de kɛ a bɛ taga farikolo la a bɛ kɛn ta a bɛ kɛn ci ka a yɛlɛma ka kɛ sukaro ye ni kɛn tɛ mɔgɔ min na tuguni a bɛ taga o tigi sogobu la a bɛ sogobu wologɔti ka o yɛlɛma ka kɛ sukaro ye
maintenant o kama pour que a kana so bɛɛ la n'i sun tigɛ i bɛ se ka sukoromafɛn dɔw dun bon fɛnɛ i ka ji min kana ji min fo k'i dɛsɛ mais i bɛ ji min et puis i b'i jija su kɔnɔna na i bɛ ji min dɔɔni dɔɔni ji min dɔɔni dɔɔni parce que n'i ji ba sugu dɔ fana min a bɛ n'i dɛsɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na. Ni sun tigɛra dɔɔni sun tigɛ yɔrɔ fɛnɛ o fana wagati ti spaghetti dun wagati ye o wagati ti malo fana dun wagati ye parce que spaghetti ninnu ni malo ninnu ani dumuni kɛmaba ninnu n'i y'o dun sun tigɛlen kɔfɛ dɔrɔn a bɛ mɔgɔ dɛsɛ parce que sukaro minnu an mago bɛ ni farikolo mago b'a la i tɛna olu sɔrɔ i tɛna se ka ji caman min i tɛna se ka jus caman min bilen donc o sukaro ninnu fɛnɛ sukaro dɔw na n y'a f'i ɲɛna sukaro lantu de don i mago b'u la mais i bɛna olu sukaro ninnu bɛna kɛ fari la sufɛ de n'a dun kɛra sufɛla la a bɛ store de c'est-à-dire farikolo tɛ k'a utiliser activement sufɛ e dun y'a caman bila yen sufɛ de donc farikolo b'a mara de k'a kɛ kɛn ye. Alors ni sukoroma wɛrɛw nana tuguni farikolo b'o sukoromafɛnw de utiliser joona a bɛ komi baara man di farikolo ye saliya ba de bɛ farikolo la yan'a k'a fɔ ko a ka taa kɛn tigɛ ka sukoro bɔ la a bɛ sin ka e ye sukoro min d'a ma dɔrɔn a b'o de utiliser donc e mɔgɔ min ye ni e bɛ fɛ ka poids perdu n'i bɛ fɛ ka poids perdu e man ka sukoromafɛn caman don i fari la cogo dɔ la sunkalo la e b'a to e farikolo bɛ e ka kɛn ninnu a bɛ dɔw utiliser o la mais o kɔrɔ tɛ sukoromafɛn fitinin fitinin dɔw bɛ yen i bɛ se k'olu ta dɛ wa fɛnɛ i bɛ se ka ji min ji sanuma i bɛ se k'olu fana min. Ayiwa ni tun ye Dr Suware ale ka walawalikanw ye an ka kɛnɛya hukumu kɔnɔna na. Ayiwa n'o bɔra yen an b'a kuncɛni min n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ na cogo min na an ka cakɛda min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ waati jateminɛ koɲɛw ma n'a o ye Mali Météo ye olu kɔni ye ayiwa minisiri tun bɛ min ka baara ɲɛsinnen bɛ taa ni ka segin ani jɔlibaw ma ni o ye ministre des transports et des infrastructures ye kɛnɛ kan min n'a bɛ tali kɛ u yɛrɛ ka yɔrɔ dɔ kurumo karili la o bɛ tali kɛ fɛn min na o de ye ayiwa u yɛrɛ ka se ka waati ɲɛbila baaraw jateminɛw kɛ ani ka jatew dɔn fo ka taa se ayiwa kuranko ma ni o ye panneau solaire ye centrale solaire fila ɲɔgɔn na bɔɲango ka se k'o fana dayɛlɛ u ka yɔrɔ la cogo min na u ka baara ɲɛta o bɛ se ka sabati kɛnɛ in kan i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ cogo min na ɲɛmaaya tun bɛ min bolo ye an ka minisiri ye min ka baara ɲɛsinnen bɛ taa ni ka segin ni jɔlibaw ma ale kɛrɛfɛ maa min tun bɛ yen o ye minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ani sigida yiriwaliw ma ni o ye ministre de la santé et du développement social la colonel Assa Bajalo Touré kɛnɛ kuncɛlen kɔni kan an ye kuma galama tɛngu ayiwa madame Tanja Fatumata Traoré ni ale de ye Mali Météo ma ɲɛmaa ye a ye min sɔrɔ ka fɔ an ɲɛna an ka jɛ k'o lamɛn. Bi kɔni ne sewalen don ka kun kɛ ko caman ye bɛɛ kuranko gɛlɛya bɛ yen donc an ye centrale solaire sɔrɔ a bɛ kalo 3 bɔ sisan nɔ o de bɛ ka kuran di anw ma nisɔndiyako filanan o ye an ye centre min sɔrɔ nin centre in anw ka prévision a ka d'an ye cogo o cogo désormais an bɛ se ka a kɛ yan a minɛnw b'an bolo denmisɛnnin lafaamuyalenbaw b'an bolo minnu b'a to an bɛ prévision bɔ an bɛ kunnafoni bɔ min bɛ fasoden kelen o kelen dɛmɛ i ka baara mana kɛ sugu ye o sugu ye nisɔndiyalen bɛ fana an ye nin inauguration in bɛn jɛkuluba dɔ ka anniversaire ma n'an b'a fɔ o ma ko organisation météorologique mondiale météo de y'o structuré min b'o représenter Mali la yan nɔ donc ɲinan y'o san 75 ye donc anniversaire de bɛnna nin ma donc an y'a so in an y'a tɔgɔ da Madina la parc solaire in an y'a tɔgɔ da Madina la k'a da Madina kɛcogo kan n'a baara kɛcogo kan Madina de bɛ wari bɔ a yɛrɛ kun a ka département chef k'olu kalan hakili bɛ a y'an kalan ko fɔlɔ min kɛra a kɛra Segu de ka frais bɛ ta en charge ka taa loger Segu pendant une semaine Madina de tun bɛ wuli fajiri ka ngɔmi yiran ka na di anw ma
donc a bɛ valeur minnu a bɛ valeur minnu ɲɛbɔr'o de fɛ an ɲɛbɔr'o de fɛ n ko an ka nin centre in n'an y'a tɔgɔ da Madina la mɔgɔ o mɔgɔ bɛna don a kɔnɔ n'Ala y'an dɛmɛ o fana bɛ kɛ Madina ɲɔgɔn ye n'o ye faso jɔbaga dɔ ye quoi. Ni tun ye madame Tandian Fatumata Tarawele ale ye Mali Meteo ma ɲɛmaa don. Ayiwa an balimaw an sera ka min fɛnɛ sɔrɔ ka d'aw ma kunnafoni na ka daminɛ ntɛnɛn na ka na bila bisibiri la o de ye nin ye a lasera aw ma Seku Tarawele fɛ Ahmed Jakite ale bolo tun bɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ juru la a k'an bɛn diɲɛ waati